An balimaw ni yankuma, bi kibaruya b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko marifatigi dɔw ni an ka finitigiw karila ɲɔgɔn na kununko Labezanga ni ale bɛ Gawo mara la. Kunnafoni minnu sera an ma nin ko in na kɔni, olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko an ka finitigi minnu tun bɛ nin yɔrɔ in na, ko olu kɔni mɔgɔ kelen kɔni nin tora nin kɛlɛ in na, min ye mɔgɔ 4 ye, k'olu fɛnɛ joginna, ani fɛnɛ ko mɔgɔ minnu kɔni nana bin an ka finitigiw kan, k'u sera ka taa ni an ka finitigiw ka mobili kelen ye. Nka min yɛrɛ ko Labezanga kɔni, an ka finitigiw y'a jira k'a fɔ kɔni ko renfort, ni o ye sɔrɔdasi wɛrɛ ye minnu bɛ taa u dɛmɛ, k'olu kɔni sera yen yɔrɔ la, ko u kɔni sera ka maa jugu ninnu gɛn ka bɔ yen, wa ko an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni, ko yen lakananen don. O tɛmɛnen ka bɔ yen, an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko min ye an ka finitigiw ye hali bi, nka sisan Kayi kɔnɔna na yen kɔni tɔgɔ ɲuman t'u dan ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la gendarmerie, k'a da kan kɔni ko min ye nin finitigi ninnu ye kɔni, kunnafoni caman sera an ma minnu b'a yira k'a fɔ kɔni ko u kɛlen don ka dugudenw nin ta ka da u kun, ko ka da kan ko ni maa o maa kɔni ni e yɛrɛ kɔni mago jɔra min y'an ka gendarmew la, ka t'i ka kungo kɔni ɲɛf'u ye, k'u bɛ ko bɛɛ kɛ ka wari minɛ e la, ko cogo min na ka jo kɔni k'a yɛlɛma. O ko in na fɛnɛ, ko maa kelen fan kelen tɛ, ko k'a da kan ko maa 2 mana bila ɲɔgɔn na, ko u b'a minɛ wari minɛ, u bɛ se ka wari minɛ fan 2 bɛɛ la, ko ka ko kɔni ko k'a ŋanamu ŋanamu. Kayikaw kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin ko in kɔni bɛ k'olu tɔɔrɔ cogo kosɛbɛ, ko ni ɲɛ kɔni ko bɛ se ka sɔrɔ nin na, k'o de bɛ diya u ye kosɛbɛ. Ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi, an ni ce aw ka kulomajɔ la.